الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. An bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ nɛɛma ani kisi ani hinɛ ni barika caman min b'a bolo, a k'o caman suuru danfɛnw bɛɛ la sɔn hɛrɛma kan, n'o y'an kuntigi Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam, a n'a ka sahabaw, a n'a ka somɔgɔw, ani silamɛ ɲuman fɛn o fɛn man'i sen da kiraba Muhammad sen da nɔ la, n'a ye baara kɛ ni kiraba Muhammad ka baara kɛta ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. An balima silamɛw, bi nin sigida in na, an bɛna kuma aw fɛ fɛn min na, an bɛna aw baroɲɔgɔnya walanda min na, an balima silamɛw, o ye walandaba ye. Silamɛ kelen kelenna bɛɛ mago bɛ o walanda in na. Silamɛ kelen kelenna bɛɛ mago bɛ o walanda la. N balima silamɛw, Allahu subhanahu wa ta'ala y'a ka jɔnw wele ka o walanda in k'o baabu yɛlɛ a ka jɔnw bɛɛ ye. N balima silamɛw, an balima silamɛw, o ye walanda min ye, o ye tubi de, ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, ka nimisa i ye baara minnu kɛ. O tubi min filɛ nin, silamɛ kelen kelenna bɛɛ mago b'a la dɛ. N balima silamɛw, kira sallallahu alaihi wasallam ko: kullu ibn adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Hadamaden bɛɛ bɛ fili, mɛ filibaw olu bɛɛ la sɔn hɛrɛma, o ye maa minnu bɛ tubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. An yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na: taloni man jugu, binni man jugu, nka n tɛ wuli k'o de ka jugu dɛ. Hadamaden bɛ se ka talon, i bɛ se ka bin, nka k'i da duguma k'e tɛ wuli, o de ka jugu. N'i talonna bi, i bɛ wuli sini, i b'i jija fɛn min kɛra sababu ye k'i talon bi, walasa sini o fɛn kana n'i sɔrɔ. O ye hakilima ka baara ye. Nka e min ko k'e tɛ wuli, e tɛ hakilima ye. O la, n balima silamɛw, maaw k'u hakili to nin na. Nin ye walandaba ye. Nin walanda in, an bɛna nin de walawala nin sigi na. N balima silamɛw, tuubi, tuubi yɛrɛ kɔrɔ jumɛn b'a la silamɛya la? N balima silamɛw, n'a fɔra tuubi, dɔnnibagaw ko ko ruju al-abdi ila Allah subhanahu wa ta'ala nadiman ala ma hasala minhu min tafrit، مقلعا عن الذنب في الحال، عازما على عدم العودة إليه في المستقبل، طلبا لمغفرة الله ومرضاته. N'a fɔra tubi, tubi yɛrɛ رجوع العبد إلى الله سبحانه وتعالى, ala ka jɔn ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, نادما ما حصل منه من تفريط, ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, ka nimisa fili min n'o y'i sɔrɔ i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ. I y'a dɔn k'a fɔ i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ, vraiment nin man ɲɛ, nin kɛcogo man ɲɛ. Allahu subhanahu wa ta'ala ye fɛn caman ɲini i fɛ, i ma sɔn k'a kɛ. A ko i kana fɛn caman kɛ, i y'o kɛ. N balima silamɛw, i bɛ seginni min kɛ ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, ka nimisa fɛn minnu n'i ye o kɛ, n'o ye filifɛnw ye, مقلعا عن الذنب في الحال, i kun bɛ ka jurumu min kɛ, i kun bɛ ka ala kuta min kɛ, ka o to yen, k'o bila lahala bɛɛ la, tubi waati bɛɛ la, عازما على عدم العودة إليه في المستقبل, ka danganiya siri i dusukun na, i ye jurumu in bila, k'a siri i dusukun na k'a fɔ i tɛna segin ka taa jurumu in kɛ don nataw la. N balima silamɛw, i b'o bɛɛ kɛ mun kosɔn? طلبا لمغفرة الله ومرضاته. I bɛ nin bɛɛ kɛ mun kosɔn? Allahu subhanahu wa ta'ala ka yafa, i bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na, Allahu subhanahu wa ta'ala jɛn, i bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na. N balima silamɛ, nin min filɛ nin ye, nin de ye tuubi. N'a fɔra tuubi, fo nin de ka dafa la. I ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, i ka nimisa baara la, i ye baara jugu minnu kɛ. O baara jugu minnu n'i y'o kɛ, n'i nimisalen don a la, i ka o baara jugu ninnu fana bila. O baara jugu ninnu min n'i nimisara n'i y'o kɛ, n'i y'u bila, i ka danganiya ɲuman siri i dusukun na k'a fɔ i tɛna segin ka taa u ma don nataw la. N balima silamɛw, i bɛ nin bɛɛ kɛ mun kosɔn? I bɛ se ka Allahu subhanahu wa ta'ala ka yafa an'a ka jɛ sɔrɔ. N balima silamɛw, tuubi, an kɛlen kɔfɛ ka o dɔn, nin faamuya in kɔnɔ, an bɛ jɔsen dɔ, o bɛ bɔ tuubi la. O la, tuubi, pour que a ka dafa soubassement ani jɔsen min b'a la, n balima silamɛw, o ye jɔsen naani. A fɔlɔ, annadamu ala ma fat, ka nimisa kɔrɔlen minnu tɛmɛna, i ye Ala kuta min kɛ, fɛn minnu ma ɲa i bolo, i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ, fɛn minnu tilennen tɛ, minnu jɛngɛnnen don, e ka nimisa i ye Ala kuta min kɛ. I ka nimisa Allahu subhanahu wa ta'ala yamarakan minnu ɲini fɛ k'i ka olu kɛ, n'i ma olu kɛ u kɛcogo la, n balima silamɛw, i ka nimisa olu la. Nin ye tuubi jɔsen fɔlɔ ye. N balima silamɛw, hadamaden silamɛ ɲuman, fɛn kelen kelen, fɛn o fɛn bɛ yen, nin nimisa in ka kan ka kɛ i dusukun na. Nka ni dusukun min sɔrɔla k'a fɔ ko nin nimisa in tɛ o dusukun na, n balima silamɛw, dɔnnibagaw ko k'o ye dusukun fila dɔ la kelen ye dɛ. I ma bana b'i dusukun na, ou bien dusukun yɛrɛ sara, a tɛmɛna bana yɛrɛ la f'a nana sa. Sabu kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa min bɛ Bukhari la, ko mumini, ale b'a ka jurumu kow yɛrɛ i ko kulu. N'i bɛ kulu duguma, kulu b'i sanfɛ, i bɛ siran kulu in kana na bin i kan. Ko mumini fana b'a ka jurumu ye i ko kulu de, a bɛ siran kulu kana bin a kan. Mumini bɛ siran a ka jurumu kana halaki, a bɛ siran a ka jurumu kɔlɔlɔ ye, kɔlɔlɔ min b'a la diɲɛ na ani alikiyama jɔ don. Balima silamɛw, ka mumini sina n'o ye maa min ni e ye Ala kutaba ye, ni Ala ko i ka min kɛ, ni e m'o kɛ, o tigilamɔgɔ kɔni b'a ka jurumu yɛrɛ ye ko dimɔgɔ min tɛmɛna dɔrɔn a nun na, n'a y'a sigi a nun na ka taa, ale kɔni bɛ jurumu kɛ dɔrɔn, a tɛ hakili sɔrɔ k'a bɛ nimisa, k'a bɛ bɔ nin jurumu in kɛlen la. N balima silamɛw, o nimisa in, fo nin ka sɔrɔ silamɛ kelen kelenna bɛɛ dusukun na. N balima silamɛw, n'Ala sɔnna a ma, an bɛna fɛn dɔw fɔ. O fɛn ninnu bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ladɛmɛ, i dusukun bɛ se ka nimisa waati min na n'i filila ka Allahu subhanahu wa ta'ala y'a kuta, min bɛ se ka nimisa lana i dusukun na. O fɔlɔ ye min ye, n balima silamɛw, o ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ta'zimul amir wannahi, maa min ye e yamaruya k'e e ka nin kɛ dɛ, i ka o bonya bila i dusukun na. N balima silamɛw, maa min fana y'i yamaruya k'i kana nin kɛ dɛ, o bonya bila i dusukun na. Allahu subhanahu wa ta'ala, ale de y'i yamaruya k'i ka nin kɛ, ale de ko i ka baara ɲumanw kɛ, ale de ko i ka seli, ale de ko i ka sinji tugu, ale de ko k'i kana nkalon tigɛ, ale de ko k'i kana nin kɛ, i kana nin kɛ, i kana nin kɛ. Ale Allahu subhanahu wa ta'ala min ye nin fɔ i ye dɛ, o bonya n'o b'i dusukun na waati bɛɛ lajɛlen, i t'ale Allahu subhanahu wa ta'ala kuta. N'i y'a kuta, i ye baara min kɛ, i bɛ nimisa o la. Toujours Ala bonya, maa k'i hakili t'o la, o ka to i dusukun na. I k'a dɔn k'a fɔ danfɛnw bɛɛ dabaa ma, sankaba wolonfila, dugukolo wolonfila dabaa ma, o de ye yamaruya k'a fɔ k'e ka nin kɛ, o de ko k'i kana nin kɛ. O Allahu subhanahu wa ta'ala min bɛ gundo bɛɛ dɔn, ya'lamu sirra wa akhfa, gundo a b'o dɔn, a bɛ fɛn dɔn min yɛrɛ dogolen don ka tɛmɛ o fana kan. Balima silamɛ, o Ala min n'i tɛ se ka dogo a la, ni e y'o kuta, i ka kan ka nimisa. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ale Allahu subhanahu wa ta'ala b'i ye. Ale Allahu subhanahu wa ta'ala min bɛ muɲu, i tɛ maloya. Wa idha ma qala li rabbi ama istahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Alkiyama jɔ don, i tɛ maloya ni Allahu subhanahu wa ta'ala y'i minɛ k'e ma maloya ni e ye ne Allahu subhanahu wa ta'ala kuta wa? I ye jurumu dogo n ka jɔnw na, i ni jurumu ni Ala kuta bɛɛ nana se ne Allahu subhanahu wa ta'ala ma. O la, ni nin bɛ maa o maa hakili la, ni nin bɛ maa o maa dusukun na, k'a fɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la, i tɛ Allahu subhanahu wa ta'ala kuta. O la, an ka dɔnnikɛlaba dɔ bɛ yen, dɔ taara a fɛ yen k'ale bɛ fɛ ka Ala kuta. A ko n'i bɛ fɛ ka Ala kuta, ne bɛ min f'i ye, i k'i jija i ka Ala kuta yɔrɔ la, yɔrɔ min ni Ala t'i ye. Sinon n'i yɛrɛ danganiyalen don, n'a b'i dusukun na k'a fɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la, e tɛ maloya ka Allahu subhanahu wa ta'ala kuta yɔrɔ la, yɔrɔ min ni Allahu subhanahu wa ta'ala b'i ye. N balima silamɛw, maaw kan k'i hakili to nin na. O la, n'i ye ta'zimul amir, maa min y'i yamaruya k'a fɔ k'i ka baara ɲuman kɛ, ale de y'i bali k'i fataniya baara jugu, k'i yɔrɔ majanya ka bɔ o la, n'i y'o bonya, n'o bonya b'i dusukun na, n'o ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye, i tɛ Ala kuta. Nka hali n'i nana fili ka Allahu subhanahu wa ta'ala kuta, i bɛ segin kɔfɛ. N balima silamɛw, o tɛmɛnen kɔfɛ, n balima silamɛw, fɛn min bɛ hadamaden dɛmɛ walasa nimisa o bɛ se ka na i ka ɲɛnamaya la cogoya min na, i mana fili cogo o cogo, i bɛ segin kɔfɛ, o filanan ye min ye, ta'zim aljinaya, baara jugu, Ala kuta, kɔlɔlɔ jugu min b'o la diɲɛ ani alikiyama jɔ don, i k'i hakili t'o la dɛ. O kɔlɔlɔ jugu a ka bon kosɛbɛ. Ni e y'o dɔn k'a fɔ jurumu kɔlɔlɔ jugu b'a la, i tɛ jurumu kɛ. N'i ye jurumu kɛ, i bɛ nimisa ka segin kɔfɛ. N balima silamɛw, o la, kira sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahabaw segintɔ la ka bɔ kɛlɛ la, kɛlɛ min tɔgɔ Hunain, u segintɔ la, u sera kɛnɛba dɔ la. U kɛlen ka se kɛnɛba in na, kira sallallahu alaihi wa sallam y'a fɔ a ka sahabaw ye ko a ye taa lɔgɔ ɲini ka na. Sahabaw taara lɔgɔ ɲini ka na, lɔgɔ fitinin kelen, fila, saba, f'a nana kɛ lɔgɔ siri belebeleba ye. Kira sallallahu alaihi wa sallam ko ko aw ɲɛ bɛ nin na dɛ, a ɲɛ b'a la, an ye nin lɔgɔ siriba in, an y'a fara ɲɔgɔn kan kelen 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 kelen. Ko jurumu fana bɛ ten de. Hadamaden, i bɛ jurumu kelen kɛ, a bɛ fara fara ɲɔgɔn kan kelen kelen ta f'a b'i halaki alikiyama jɔ don. Jurumu fana bɛ ten de. O la, n'i y'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ jugu o bɛ jurumu na, n balima silamɛw, i bɛ yɔrɔ majanya ka bɔ jurumu ma. N balima silamɛw, o tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn min fana bɛ yen n'o bɛ hadamaden dɛmɛ nimisa la, i k'i jugu dɔn, n'o ye sitanɛ ye. I jugu, i k'o dɔn, i k'a dɔn k'a fɔ sitanɛ tɛ hɛrɛ laɲinini ye. Ale bɛ fili ni ɲangata sira min kan, ale bɛ fɛ k'i sama ka t'o de fɛ. Kɛlɛ min bɛ i ni sitanɛ cɛ, si baara de don. Ni i filila, n'a y'i sama i tɛgɛ ma ka taa nɔfɛ, n'i hakili sigira, i hakili to i yɛrɛ la, i ka segin ka taa sawaba sira kan. Balima silamɛw, n'i y'o o kɛ k'a dɔn k'a fɔ sitanɛ ye jugu de ye, o bɛ kɛ sababu ye, hali n'i filila, n balima silamɛw, i bɛ segin kɔfɛ. N balima silamɛw, o tɛmɛnen kɔfɛ, n balima silamɛw, fɛn min fana bɛ hadamaden dɛmɛ i ka segin, i ka nimisa, o ye jumɛn ye? I ka at-tasdiq bil jaza, i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ baara o baara kɛ diɲɛ na yan, alikiyama jɔ don, Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ t'i sara n'a ye. In ahsantum ahsantum li anfusikum. N'i ye ɲuman kɛ, e ka ɲumanya tɔnɔ, e yɛrɛ de bɛ o sun kɔrɔ dɛ, balima silamɛw. O nafa bɛ e fɔlɔ de kan, balima silamɛw. N'i ye ɲuman tana fana kɛ, o kɔlɔlɔ fana, o bɛ e de kan dɛ, diɲɛ ani alikiyama jɔ don, balima silamɛw. I k'a dɔn k'a fɔ i bɛ taa sara min na alikiyama jɔ don, o ye baara ye i ye min kɛ diɲɛ na ye. N'i ye ɲuman kɛ, i bɛ taa ɲuman sɔrɔ i ɲɛ. Juguman fana, n'i ye o kɛ, i bɛ t'o de sɔrɔ i ɲɛ, balima silamɛw. Ni nin bɛ maa min dusukun na, e tɛ fili, e tɛ talon. Hali n'i talonna, i bɛ segin kɔfɛ joona ka i bolo di Allahu subhanahu wa ta'ala ma, ka nimisa fɛn na, fɛn minnu n'i y'o kɛ. N balima silamɛw, nin kun ye tubi jɔsen fɔlɔ ye, n'o ye annadamu ala ma fat. A jɔsen filanan, o ye al-iqla' iqla'u dhanb, jurumu min n'i y'a kɛ, k'o bila. Sabu n'i y'a mɛn k'a fɔ i tubira kɔni, i kun bɛ ka fɛn dɔ de kɛ, i y'o bila. Ɔhɔn, ni e kun bɛ ka fɛn min kɛ, halisa k'e bɛ k'o kɛ, i k'a lɔn k'a fɔ i ma tubi. N'i y'a mɛn k'a fɔ k'i tubira kɔni, fɛn dɔ de kun bɛ i kun bɛ k'a kɛ, i ye o bila. O ye tubi jɔsen filanan ye. A jɔsen sabanan, balima silamɛw, o ye jumɛn ye? Ka danganiya siri i dusukun na k'a fɔ e kun bɛ baara min na, i nimisa kɛli, i nimisara kɛli la, baara in i y'a bila fana, i tɛna segin ka baara in fana kɛ don nataw la. N balima silamɛw, nin fana ye tubi jɔsen dɔ ye. Ahan, ni maa min n'ale kun bɛ ka baara jugu kɛ, n balima silamɛw, nka ale tubira, a ko k'a tɛna baara jugu in kɛ tugun don nataw la, mɛ nin tigilamɔgɔ min n'ale bɛ ka baara jugu kɛ, k'ale to baara jugu yɛrɛ la dɛ, Allahu subhanahu wa ta'ala nana ale la jarabi. Ale bɛ baara jugu kɛ ni sunpɔn min ye, o minɛna ale la. Misaliya la, maa min ka baara ye walimusow lajɛli, a bɛ ɲɛ bila ka walimusow lajɛ kuma bɛɛ, lajarabi nana ale sɔrɔ, a ma tuubi, Allahu subhanahu wa ta'ala nana ɲɛ fila gosi a la. O tigilamɔgɔ fana ka tuubi bɛ kɛ cogoya jumɛn na, n balima silamɛ? Dɔnnibagaw ko k'a ka tuubi bɛ kɛ cogoya min na, sabu tuubi ye baabu ye, bonda ye min dayɛlɛlen don bɛɛ ye, ale ka tuubi bɛ kɛ cogoya min na, o ye dɛ, a k'a siri a dusukun na k'a fɔ hali ni Allahu subhanahu wa ta'ala y'ale sunpɔn in di a ma, a minɛnen don ale la sisan dɛ, ale tun bɛ ala kuta min kɛ n'a ye, ale se k'o kɛ n'a ye sisan. Nka i bɛ tuubi cogoya min na, k'a bila i dusukun na k'a fɔ hali ni Allahu subhanahu wa ta'ala ye i sunpɔn in segin i ma, i ɲɛ seginn'i ma, i tɛna foyi lajɛ a la fo fɛn min ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye. O la, dɔnnibagaw ye nin fana fɔ nin yɔrɔ in na, n balima silamɛw. O tɛmɛnen kɔfɛ, n balima silamɛw, tubi jɔsen naaninan, o ye jumɛn ye? O yɛrɛ, n'a y'a sɔrɔ fɛn min b'i ni Ala ka jɔnw cɛ, tɔɲali min b'i ni Ala ka jɔnw cɛ, ni i ye dɔ ka fɛn dɔ tiɲɛ, i bagara dɔ ma k'a tɔɲa, i ye dɔ ka nafolo ta k'a tiɲɛ, o tuubi nin sariti saba min tɛmɛna, i b'i hakili to o la. I ye fɛn minnu kɛ ka tɛmɛ, i bɛ nimisa o la. Baara jugu fana, i bɛ o bila, i bɛ a danganiya siri i dusukun na k'a fɔ i tɛna segin k'a kɛ tugun. Balima silamɛw, sariti naaninan, jɔsen naaninan, o bɛ fara o kan: o tigilamɔgɔ ka hakɛ, i k'a lasegin a ma, i k'a segin a tigi ma. O fana ye fɛn ye min bɛ ɲini fɛ, n'a y'a sɔrɔ ni fɛn dɔ min bɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw cɛ. Nka ni e ma o lase a ma diɲɛ na, n'an sera alikiyama jɔ don, o fana kiri bɛ tigɛ cogoya min na, n balima silamɛw, dɔnnibagaw ko k'o bɛ tigɛ tigɛcogo fila dɔ la kelen na. A fɔlɔ O ye don min na ni kira sallallahu alaihi wasallam n'a y'a ka sahabaw ɲininka, qala atadruna man al-muflis, qalu man la dirhama lahu wala mata. Kira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka sahabaw ɲininka ko maa bololankolon, tɛgɛlankolon, ko aw bɛ o dɔn wa? Sahabaw ko ko maa tɛgɛlankolon, bololankolon kɔni, o ye maa min ye, maa min ni nafolo t'a bolo, ɔ maramafɛn foyi t'a bolo, foyi t'a bolo, fantan tɛgɛjɛ, fɛn tɛ maa min bolo. Kira sallallahu alaihi wasallam ko maa tɛgɛlankolon, bololankolon tɛ nin ye dɛ, o ye maa ye alikiyama jɔ don, maa min ni sun caman mina, maa min ani seli caman mina, n balima silamɛw, maa min ani jaka caman mina, maa min ani hiji caman mina, maa min ani baara ɲuman caman mina alikiyama jɔ don. Nka ale tigilamɔgɔ ani nin baara ɲuman in caman nali, baara ɲuman cayali kɛkun ye jumɛn? A bɛ se k'i nafa cogoya min na, nka ale ka baara ɲuman bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye. N balima silamɛw, o bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye ka da min kan, sabu ale ni baara ɲuman min bɛ na, i b'a sɔrɔ ale fana kun ye maa dɔ tɔɲɔ, a ye nin karisa neni, a ye nin ka hakɛ bɔsi a la, a ye nin kɛ nin na. Alikiyama jɔ don, olu bɛɛ bɛ taa a ɲini ni u ka hakɛw ye. Hakɛ ninnu bɛɛ bɛ ta ka bɔ a ka baara ɲuman na f'a ka baara ɲuman bɛɛ bɛ ban. Balima silamɛw, k'a sɔrɔ ninnu ka hakɛ tɔ bɛ yen, fo ninnu ka jurumu de bɛ tila ka ta ka ale ɲun o la. N balima silamɛw, ale bɛ taa jahanama la tan nin cogoya la. O la, hadamadenw ka hakɛ, bɛɛ k'i cɛsiri dɛ, kana sa k'a sɔrɔ hakɛ dɔ bɛ i ni maa dɔ cɛ k'i ma segin a tigilamɔgɔ ma. N balima silamɛw, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. الله سبحانه وتعالى b'an yamaruya an ka danaya hakɛ fɛnw, an k'u lase u tigilamɔgɔ ma. N balima silamɛw, nin ye saratogo fɔlɔ ye alikiyama jɔ don. Ni maa min sera alikiyama jɔ don k'a sɔrɔ maaw ka hakɛ bɛ e la diɲɛ na, i m'a d'u ma diɲɛ na, a fɔlɔ bɛ kɛ jumɛn? I ka baara ɲuman caman bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye, baara ɲuman bɛɛ bɛ ban. Ɔ maaw ka hakɛ tɔ min b'i la, o bɛna kɛ fara i ka jurumu kan, e bɛ taa. A filanan ye min ye, i ko kira sallallahu alaihi wasallam y'o walawala an ye hadisa la, o ye maa fila ye, o bɛ na Allahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ. Kelen b'a fɔ ko ale ka hakɛ bɛ kelen na, ale b'o min fɔ, baara ɲuman bɛ kelen bolo. Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ hakɛ ninnu bɔ a ka baara ɲuman na, a ka baara ɲuman bɛ ban. Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ kelen ɲininka, a ka baara ɲuman bɛɛ banna, e bɛ fɛ an ka mun kɛ sisan? A b'a fɔ, a ne bɛ fɛ n ka jurumu minnu filɛ nin ye, olu fana ka kɛ k'a ladonni. A b'o kuma min fɔ, Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ k'a k'a kun kɔrɔta. A b'a kun kɔrɔta, a bɛ arijinɛ etazi ɲumanw ye minnu dilanna ni lu'lu wal marjan, nakɔforobaw b'a la. N'a y'o ye, a bɛ nisɔndiya, a bɛ sewa, a bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ɲininka ko ni arijinɛ soba ninnu, etaziba ninnu labɛnnen don jɔn ye? Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko ninnu labɛnnen don e ni ɲɔgɔnnaw de, nka n'i yafara i balima in ma. K'a b'a fɔ k'ale yafara a balima in ma. Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ yafa u bɛɛ ma, u bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ arijinɛ la. N balima silamɛw, o la n balima silamɛw, tuubi min filɛ nin ye, an k'an cɛsiri. Jɔsen naani min n'an filɛ k'a fɔ maaw k'u hakili to a la, an ka tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Hadamaden mana kɛ cogo o cogo, i bɛ fili. Hadamaden mana kɛ cogo o cogo, i bɛ talo. Nka filili man jugu, binni man jugu, taloni man jugu, nka i bɛ dumɛ baara jugu kan dɛ, o de man ɲi. Ne balima silamɛw, i k'a dɔn k'a fɔ ala kuta jurumu kɔlɔlɔba b'a la diɲɛ na dɛ, ani alikiyama jɔ don. Alikiyama jɔ dɔ fana ta, o ka jugu n'a ye, n balima silamɛw. O de la, nin kun ye kuma sigida fɔlɔ ye tuubi kiitiw olu walawalali la nin sigida in na. Tuubi yɛrɛ ye mun ye, an ye o walawala aw ye. Tuubi yɛrɛ jɔsen naani min b'a la, an y'o walawala: ka nimisa baara la i ye min kɛ, baara jugu fana n'i kun b'o o min kɛ, n'i nimisara a la, i k'a bila, i ka danganiya siri i dusukun na k'a fɔ i tɛna segin baara jugu in kɛli ma don nataw la. N'a y'a sɔrɔ hakɛ dɔ min b'i ni hadamadenw cɛ, i k'u ka hakɛ lasegin u ma. Balima silamɛw, nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ an bolo, halisa tuubi baabu la, jɔyɔrɔ jumɛn bɛ tuubi la silamɛya la? Ni Allahu subhanahu wa ta'ala ye sigida wɛrɛ yira an na, an bɛ o walawala aw ye n'Ala sɔnna a ma, ka tɛmɛ ni tuubi bonda tɔw ye n'Ala sɔnna a ma. An b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'an kɛ tuubi jɔnw ye. An b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'an ka jurumuw yafa, Ala ka labanko ɲuman d'an ma, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. هذا وقد قلت ما قلت، فإن خيرا وصوابا فمن الله، وإن شرا فمن نفسي والشيطان، والله ورسوله منه بريئان. والسلام عليكم ورحمة الله.